Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye juma ye limanaw a bɛ bɛn janvier kalo n k'a fɔ février kalo an b'o de la. Janvier kalo banna min ye février kalo ye, tubabu kalo sankura kalo filanan o tile 2 ye bi ye san 2024. Limanaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka jɛmukan min bɛ sigi don o don ni o ye kunnafoni sɛbɛnw lakali ye. Ayiwa gafe ninnu bɛ kuma jamana kunnafoni de kan. Min ye kunnafonidilaw ye olu ka wuli ka jɔ don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan k'a fasiri. Anw ta ye ka ye kɛnɛ in kan ka bamayɛlɛma ka lakale aw ye bamanankan na a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. Nin an sigilen o de kɛnɛ kan an bɛ lajɛbaa bɛɛ fo ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Radio Joliba bɛ sɔrɔ Bamako yan, a bɛ sɔrɔ Segu, Sikaso fana a bɛ sɔrɔ yen min ye Canal Plus ka sisan Radio Joliba bɛ lamɛn fana numéro 589 minnu fana bɛ ka lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o ye an ka page Facebook ani page YouTube ye. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na. O kuma na gafe damadɔ b'an bolo kɔrɔ yan min ye Nouvelle Horizon ye ani les soft fo ka taa se le soir de Bamako ni fasidi sɛbɛn an bɛna ninnu lakale aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. Nin fana an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura a kumana a ko min ye jamanakuntigi ye Colonel Asimi Goïta furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ko a ye baara belebeleba dɔ koromokari kunungo. Baara ninnu bɛ dabɔ min kama o ye sirabaw de dilali ye. Colonel Asimi Goïta baara min bɛ ni sirabaw don ka bɔ Bamako yan ka taa Katikaw fɛ yen. A jala k'a fɔ ko nin sira damadɔ bɛ yen jamanakuntigi ye o baaraw koromokari. Min ye kunungo alamisa février kalo tile fɔlɔ sɔgɔmada yɛrɛ fɛ nin baara in koromokari la. Ni jateminɛ kɛ ko nin baara in fasiri ka ɲɛfɔli la a bɛna kɛ fiɲɛ bɔdaba de ye sirabako la ka bɔ Bamako yan ka taa Katikaw fɛ yen. Walasa n'i y'a lajɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛ min ye gouvernement ɲɛmaa ye ale tun bɛ yen, CNT ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen ani gouvernement maa caman olu tun b'a ko kɛnɛ kan. Min ye Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko nin baara belebeleba min filɛ nin ye ko jamanadenw kun sigilen bɛ ka nin kɔnɔ kosɛbɛ sabu sirako kɔni mana fɔ ka ban limanaw o ye ɲɛtaga dabɔtɔ ye. O la ko min ye Colonel Asimi Goïta yɛrɛ de wulila nin ko in ta ba la k'i sen don a la walasa nin siraba ninnu bɛ se ka dilan cogo min na. Ko jamanakuntigi ye maa ye maa min bɛ yen n'a bɛ filɛli kɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ wa hakili bɛ sini na n'o ye jamana sini ye. Fasiri ka kuma la ko ni baara min filɛ nin ye n'o ye sira belebeleba ye 2 fois 2 voies siraba in a belebeleba don limanaw i b'a sɔrɔ taali 2 ani segili 2 o de don ka bɔ Bamako ka taa Kuluba o sira b'a la ka bɔ min ye GMS ka taa Samɛ Kati o siraba o fana bɛ a la. Limanaw ka bɔ yen nɔ ka taa min bɛ Kati yɛrɛ n'i sera Kati n'i bɛ taa kɛnɛyaso min n'o ye hôpital du Ponge o siraba kelen o fana b'a la k'o fana o bɛna dilan k'o kɛ sira belebeleba ye min ye Kati yɛrɛ dugu kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko kilomɛtiri 7 ɲɔgɔn na u bɛna dilan Kati dugu kɔnɔna la walasa taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya Kati dugu kɔnɔna la cogo min na. Nin baara min filɛ nin ye limanaw ko koromokarila kunungo finitigiw ka dagayɔrɔ min filɛ Kati n'o ye champ de tir ye baara ninnu koromokarila ye de jamanakuntigi ale fɛ. Nouvelle Horizon de y'a fɔ. Limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko kura ko politique tɔ min bɛ yen n'u kama ko URD limanaw san o san ladala olu bɛ kunnafonidilaw wele ka sankura foli kɛ ko URD ɲɛmaa n'o ye Guanɲon Kulubali n'a ka tɔndenw k'u ye kunnafonidilaw wele n'i ye jateminɛ kɛ janvier kalo tile 31 tɛmɛnen o bɛnna araba ma san 2024
awa kunnafondila cɛ ni muso k'u wele ka na awa sankura foli o senfɛ URD ɲɛmɔgɔw min bɛ jamana kɔnɔ kibaruya u b'u da don baaraw fana na baara daminɛ la min ye URD ɲɛmaa ye n'o ye Guaɲon Kulubali awa ko a bɛ Ala fo kosɛbɛ nin baara in na sabu Ala min ye awa nin waati in jira u la awa san o san k'u sigi nin kɛnɛ in kan ka min ye jamana kuma fɔ ani ka awa laɲini kɛ fana sankura min n'an filɛ nin ye o la n'o ye san 2024 ye awa ka se ka kɛ baara ye baara caman jamana jɔli baara a ka kumaw la a y'i da don o la ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin URD tɔnden minnu bɛ yen ni Ala ka wele sera olu ma n'o ye Ala ma hinɛna honorable Yunusi Ture ani awa maa fɛn fɛn bɛ yen ko awa finitigila walima jamanaden gansanna ko n'i tora jamana ko in na awa min ye URD ɲɛmaa ye u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma min ye Fasiri ka kuma la o kuma daminɛ minnu kɛra URD ɲɛmaa n'o ye awa Guaɲon Kulubali a ka sɔrɔ k'i da don kumaw la a ko san 2024 min filɛ ni o daminɛna nin ye ko a ka kɛ san ye bɛn kelenya tɛgɛdi ɲɔgɔnma basigi ani Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kura min bɛ yen n'o baara bɛ ka daminɛ sisan ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen wulilen bɛ ka galabu sɔrɔ o ko la ko a bɛ dugawu kɛ o baara in o ka se ka sigi sen kan wa u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛmɛ o baara la kosɛbɛ Guaɲon Kulubali URD ɲɛmaa awa tilala ka jira k'a fɔ ko awa ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw n'o ye transition ɲɛmɔgɔw ye u bɛ baara min na sisan awa baara in foliba de bɛ da a kan awa a y'a fɔlɔ min na o ye ko yɛlɛmani minnu bɛ sen na n'o ye réforme ye kabi awa san 2013 fo ka n'a bila san 2020 na olu URD kun ye awa wulikajɔ minnu kɛ ka laɲiniw kɛ o de y'a to u yɛrɛ tun bɛ fanga sina la n'o ye chef de file de l'opposition ye awa u y'o baaraw de kɛ walasa bi ka se ka se n'a fɔra ko bi dugu jɛra URD ko o ye olu ka kɛnɛ ye wa o ye olu ka baara ye baara min bɛ yen n'u b'o sankɔrɔta furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw nɔfɛ la ko salanko san 2023 min tɛmɛna réforme minnu kɛra n'o ye réforme politique institutionnelle ye awa baara caman kɛra a ko la furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'a daminɛ Mali ye constitution kura sɔrɔ n'o ye sariya sunba kura ye juillet kalo tile 22 san 2023 o b'a jira k'a fɔ Mali bɛ 4ème république kɔnɔ Guaɲon Kulubali ko o ɲɛna wa ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu bɔra ka kala ta k'a fɔ an sɔnna awa ni sariya sunba kura in ma n'o kɛra juillet kalo tile 10 n k'a fɔ juin kalo tile 18 san 2023 tɛmɛnen URD ɲɛmaa a tilala ka ɲɛfɔli min kɛ a ko a bɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ fɔ a y'o ta tɔgɔ yɛrɛ ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ko a bɛ CNT ɲɛmɔgɔ fana fɔ n'o ye conseil national de transition Maliki Diaw o fana ye colonel ye jamanaw k'a b'o olu bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛ awa Mali kɛmɛ ka ɲɛda kura min da sisan k'a b'u fɔ o baara in na ko nka b'a la dɛ a ye nka fɔ nka ye mun ye jamanaw ko baara caman kɛra ko nka fɛn caman de bɛ yen minnu fana tora jamana in baara la laɲiniw caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni awa se kan ka kɛ olu ma jamana yɛrɛ baara la o la o b'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga ye dɔ kɛ nka belebeleba fana bɛ yen min tora ka kɛ Guaɲon Kulubali ka ɲɛfɔliw la a tilala k'i da don a la k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɔrɔ nin waati in na maaw caman jɔrɔlen bɛ ko maaw daw bɛ ka minɛ u la n'o ye liberté d'expression ye Guaɲon Kulubali ko ale ka jate la ko o baara in ale yɛrɛ nisɔndiya bɛ o la sabu nisɔndiya wɛrɛ tɛ a fɔra k'a fɔ ko liberté d'expression n'o ye kanabila ye Mali kɔnɔ ko bagabaga b'a ko la ko nka n'i y'a lajɛ jamana 180 cɛ la Mali kɛra jamana 67nan de ye hali n'a sɔrɔla maaw da bɛ ka minɛ ko nka ko ale ka nin ka jate la ko a bɛ ka kɛ sariya kɔnɔ o bɔlen kɔ yen a y'i da don accord de paix fana na n'o ye bɛnkan sɛbɛn min ni sisan jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn ko kuma tɛ Mali la bilen n'o ye accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger yɔrɔ nin waati in na bɛnko kuma min bɛ senna Mali la o kuma yɛrɛ fɔra jamanakuntigi fɛ colonel Asimi Goyita san daminɛ in na k'a fɔ ko malidenw yɛrɛ dama de bɛn'u sigi ka sigikafɔ kɛ n'o ye dialogue intermalien ye o dialogue intermalien min filɛ accord de paix ko kuma tɛna fɔ o ko la bilen ni maa min kɔni bɛ fɛ ka Maliko kuma fɔ k'o ka na u ka sigi malidenw yɛrɛ dama de ka kuma fɔ a kuma tɛ fɔ yɔrɔ wɛrɛ bilen Guaɲon Kulubali ko o ko in o kɔni diyara olu ye wa u bɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛmɛ o baara in na jamana 3 min fana farala ɲɔgɔn kan n'o ye AES Alliance des États du Sahel
Guanyo Kulubali ko o fana baara in tiɲɛna ko Mali ɲɛmɔgɔw ani Burkina jamana ɲɛmɔgɔw fo ka taa se Niger jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ye galabu sɔrɔ ka nin baara in kɛ ko fɛn do fana min ni olu ka tɔn bɛ u dɛmɛ o baara in na ko AES ko ka kɛ jamana 3 k'u jija k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min ye Guanyo Kulubali ye a ye kuma laban ni min ye o ye Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw k'u jija min ye Mali kuranko ye hali sisan ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ o la k'u jija kuranko in o ka se ka ɲɛnabɔ sɔrɔ min fana ni fereke donnen do o la malidenw ka sɔrɔ k'a lajɛ kɛnyɛrɛye cakɛdaw fana ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma nin de kɛra URD ɲɛmaaba ka kumaw ye a ka sankura foli la limanaw ni kunnafoni ninnu an ye ninnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le SOF limanaw SOF kumana SOF y'a jira k'a fɔ ko France télévision dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko France 2 Mali ka cakɛda dɔ bɛ yan Haute Autorité de la Communication ale de bɛ Mali kunnafoniko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi haki a b'a fɔ a ma ten bakurunba la ko a ye France 2 ka baaraw a ye dansigi k'a la fɔlɔ kalo 4 ɲɔgɔn na ko France 2 a na kɛ u yera tanamako de la Mali kunkanko kan n'i y'a lajɛ télévision France 2 u ka baara fɛn fɛn bɛ yen n'a a jaw bɛ ye Mali la yan ko k'a jaw tigɛ kalo 4 fɔlɔ yanni ɲɛ ka sɔrɔ ko la walasa n'i y'a lajɛ min ye Haute Autorité de la Communication ye a ye nin hakilila in ta u ka jɛkulu min n'o k'a ma ko collège olu de farala ɲɔgɔn kan janvier kalo tile 30 tɛmɛnen san 2024 ko u ye lettre ci lettre in cira maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jaw feere walima minnu bɛ jaw yɛrɛkɛ maaw ma n'o ye distributeur des images ye k'a f'u ɲɛna ko ayiwa télévision dɔ bɛ aw ka jaw cɛla n'u k'a ma ko France 2 Faransi télévision dɔ don ko k'a tigɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ yan ka baara bɛɛ ka jɔ fɔlɔ haki y'a jira k'a fɔ ko nin hakilila in tara cogo min na ko u ka kunnafoni di sira dɔ bɛ yen n'o ye JT ye o kɛra janvier kalo tile 20 san 2024 tɛmɛnen na ko u ka kunnafoni dɔ kɔnɔna la n'o ye reportage dɔ ye ko a na kɛ u bɛ ka limanaw Barkhane yɔrɔ o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye minnu tun bɛ Mali la yan olu taara k'a bɛna fɔ Barkhane taara ka bɔ Mali la k'o kɛra lakanabaliya yɛrɛ tɔ ɲɛnen yan u bɛ ka o sanga don o kuma la haki y'a jira k'a fɔ a ye jalaki bɛn France 2 kan o la fana ka tila ka jalaki wɛrɛ bɛn a kan limanaw o ye mun ye ko Barkhane taalen ka bɔ Mali la yan k'a bɛna fɔ Barkhane nɔba de yera Mali la yan min ye reportage kelen in kɔnɔ ko ja dɔw bɛ yen ja ninnu bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ Tombouctou bateau min tɔgɔ dalen bɛ Tombouctou la yɔrɔ bamanciw taara bɛn o bateau in kan ka maa caman de bɔnɛ a nin na yanni u ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura u taalen bɛ de min ye bamanciya wale n'o ye terrorisme ye ka dɔ k'o ko yanga k'o kɛ sangako ye ka tila k'o kɛ damana ko ye i b'a fɔ ko foyi ma kɛ haki tilala k'a jira k'a fɔ a ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin min ma ko de ye ka bamanciya wale ka yakubaya ka dɔ fara a kan yanni u ka Mali finitigiw bɛ baara min na Mali kɔnɔ n'o ye forces armées maliennes ye FAMA yanni ko olu ka baara lakodɔn ka u sankɔrɔta bamanci minnu bɛ maafa la Mali kɔnɔ u bɛ ka dɔ de fara olu ka baara kan nin kɔni ye kabako ye Haute Autorité de la Communication a ye lettre min ci France 2 ma k'a fɔ nin ye waleya de y'u fɛ waleya min bɛ yen n'a a bɛ Mali jamana dɔgɔya a bɛ Mali finitigiw dɔgɔya wa a bɛ dankari kɛ buna hadamaden minnu bɛ yen n'olu bɔnɛna u ni na olu ka hakɛw la n'i y'a lajɛ haki ko a tora min ye sa min ye France 2 ye a bɛ bouquet minnu kɔnɔna la Mali la yan ko k'a sama ka bɔ yen sabu kunnafonidi baara ni o bɛ tɛmɛ ni sariya dɔw ye o kama éthique et déontologie u ma o bonya wa kunnafonidila yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo minnu na n'o ye éthique et déontologie journalistique ye u ma o fana bonya haki ko ale ka baara ye min ye o ye k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka dankari kɛ jamana na kunnafoni nasira fɛ u b'i lajɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a tɔ ɲɛɲini haki ko min ye France 2 ye sariya dɔ bɛ yen n'u kama article 41 décret numéro 2016-07-15 PRM min taara septembre kalo tile 14 san 2016 ko fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ ja feere Mali la yan France 2 u kana a ja bɔ Mali la yan bilen sabu
u ye Mali jamana dɔgɔya k'u ka finitigiw dɔgɔya maa minnu bɛ yen n'olu bɔnɛna u ni na bamaja wale senfɛ ka tila ka taa olu fana furiw dɔgɔya limanaw kuma de ye nin ye fasidi sɛbɛn le soft ale de y'a fɔ soft kelen ka kuma la limanaw Mali kuranko a groupe électrogène min n'a fɔra ko o sanna ayiwa ko halisa ji bɛ da sɛnɛ kan maa min bɛ yen n'ale de ye groupe électrogène 27 o sugubulon dir'a ma k'a ka na ni groupe ye kurantigɛ bɛ Mali la awa cakɛda dɔ don cakɛda min n'a a ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔ bosoba ye sifinaka don Adama Sanogo e ko a tilan bɛɛ fɔlɔ Adama Sanogo ma tila groupe électrogène sugubulon min dir'a ma n'o ye groupe électrogène 29 ye n'a fɔra k'a fɔ ko awa groupe électrogène nka 27 o de bɛ ka fɔ a la ko a ma ani EDM cɛ yɛrɛ yɔrɔ a fɔra ka groupe électrogène minnu sanga na ka na di EDM ma o waati kelen jamana sariya su min bɛ yen n'u kama brigade de pôle national économique et financier ale bɛ ka EDM énergie du Mali a baarakɛla dɔw wele k'u ɲininka awa kabi janvier kalo tile 10 tɛmɛnen fo an bɛ don min na ko bi nka Adama Sanogo in awa ale ta ye a la groupe ko de groupe min sugubulon dir'a ma limanaw groupe dɔw bɛ yen yɔrɔ olu bɔra yan k'a fɔ k'u b'u kunda jamana kɔrɔyanfan kan n'i ye jateminɛ kɛ yan'an ka so yɔrɔ ma fasiri y'a jira k'a fɔ ani EDMSA yɛrɛ ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ sabu groupe 27 minnu n'a fɔra k'a fɔ case construction n'o ye Adama Sanogo ka nin cakɛda in ye a fɔra ko groupe 27 k'a ka t'o sanga na o groupe 27 minnu sanna limanaw ko ayiwa siɲɛ fɔlɔ la groupe 13 o de dira dɔw taara Kolokani awa mars kalo tile 26 san 2023 kati ale mara kɔnɔna la n'i y'a lajɛ septembre kalo tile 16 o groupe in yɛrɛ limanaw k'a fɔra k'a fɔ ko gasoil k'a ni tulu ɲaamina ɲɔgɔn na o groupe jenina o ma se ka baara kɛ ka kuma lasurunya kɛ case construction groupe 13 fɔlɔ minnu n'a a y'o di EDMSA ma a groupe kelen-kelenna si ma se ka mago ɲɛ limanaw groupe dɔw bɛ olu jenina dɔw yɛrɛ bɛ k'olu ma se ka mago ɲɛ u kan ka fanga min di u ma se ka o sɔrɔ a nana ko nana sensa ka Adama Sanogo in wele k'a ɲininka a fɔra k'e ka na ni groupe minnu ye groupe ninnu u ma se ka mago ɲɛ dɛ wari dun dira e ma limanaw ja ko Adama Sanogo taara juru de ta banque la o banque fana de bɛ boliboli la Adama kɔ bi limanaw n'i y'a lajɛ miliyari 6 ɲɔgɔnna yɔrɔ o de dira ko ka taa groupe san Adama taara ka taa juru min ta banque fɛ limanaw ka se ka groupe 23 ɲɔgɔnna san miliyari 3 a n'a kunkanfɛ k'o juru ta banque la ja a yɛrɛ kun sigin bɛ ka EDM kɔnɔ juru min bɛ yɔrɔ a fɔ min ma ko caution i bɛ min di banque ma fɔlɔ n'u bɛ sɔrɔ ka juru don i la miliyari 2 ɲɔgɔnna o caution min n'o dira ko banque fana wulilen bɛ Adama nɔfɛ nin waati in na n'o ye BCM ye miliyari 5 ɲɔgɔnna Adama kan ka o de di ko a dun ye groupe minnu sanga nan'a ye o groupe ninnu ma ɲɛ wari dun bɛ se ka segin Adama ma cogo di banque dun fana b'a nɔfɛ k'a ka juru b'a la k'a ka juru di Adama kɔni bɛ marteau gosibaa de ni ɲɔgɔn cɛ sisan nin waati in na ko o t'a bɛɛ ye ko a fɔra k'a ye groupe minnu bila ka taa jamana kɔrɔyanfan fɛ ko o groupe ninnu taara mobili min na o ye finitigiw ka mobili ye finitigiw ye o groupe ninnu sɛnsɛn ka taa ni o ye nka ko mobili ninnu fana segintɔ ko bamanciw ye o mobili ninnu minɛ jamana o mobili ninnu bɛ bamanciw bolo cɛ marifatigiw mobili ninnu taara Gawo de u segintɔ ko bamanciw ye olu minɛ o bamanciw yɔrɔ olu fana sɔminen bɛ n'u ye u sɔmina k'u ye maa ka fɛn minɛ nafolo bɛ maa min bolo u bɛ nafolo ɲini o tigilama fɛ u k'a ma ko rançon o bamanci ninnu bɛ ka min ɲini Adama fɛ bi jamana o miliyɔn 80 ɲɔgɔnna u bɛ k'o de ɲini Adama fɛ ko f'a ka n'a y'o di u bɛ sɔrɔ k'a ka camion di ko PDG case construction n'o ye Adama Sanogo ye jamana a ma tila groupe min kalifara la k'a k'o sanga na o groupe ma ɲɛ banque ka juru b'a la wa ko bamanciw fana ye camion minnu n'olu taara ni groupe ye Gawokaw fɛ yen bamanciw fana y'o minɛ miliyɔn 80 o de bɛ ka ɲini Adama fɛ bi yɔrɔ a gɛlɛyara dɛ limanaw soft de ye nin fɔ yan'an ka bɔ soft kɔnɔ min ye kuranko kuma in ye halisa limanaw nka ko min ye Mamala ye yɔrɔ Mamala ale fana minɛnen bɛ bi a bɛ kaso la a bɛ Bamako kasoba la MCA ni kuranko kelen in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feere jamana ma Mamala ale y'o maaw dɔ ye
ale minɛna bi sariya fɛ ka sababu kɛ ko a ye nafolo taa sira wɛrɛw fɛ ka a caya a yɛrɛ ye ka se ka dɔ sɔrɔ a la, o k'a ma ko blanchissement d'argent. jamana bɛ min kɛ ka taji feerela ninnu dɛmɛ n'u kama ko exonération, min ye mamala ye, ale b'o taji feerelaw cɛla k'a fɔ énergie du Mali taji min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na di u ma, ka papier d'u ma, aw minnu bɛ na ni taji ye, aw kana foyi sara douane ye, jamana de bɛ aw dɛmɛ exonération. Exonération min dira mamala ma, ko a ye dan tɛmɛ, a nana ni taji ye min kan ka di EDM yɛrɛ ma, EDM ma o sɔrɔ. Nka limana ko mamala bɛ kaso la, ko nka a ye ko kɛ dɛ, a ye ko kɛ ko ye mun ye, ko hali n'a sɔrɔla mamala bɛ kaso la, n'i y'a lajɛ ko janvier kalo in tile 21 ka taa bila tile 23 sufɛla fɛ, maison centrale d'arrêt de Bamako, ko a nana ye k'a fɔ kurantigɛ de bɛ yen kosɛbɛ bi, nka ale yɛrɛ bɛ yen nɔ nin waati in na, ko kunnafoni minnu dira le soft ka fɔ la, o ye k'a fɔ ko mamala in ko a y'a bolo bila a kunna, jamanaw ka groupe électrogène belebeleba dɔ di ko k'o san. Jamanaw groupe électrogène n'i y'a lajɛ litiri 200 o de bɛ k'a kɔnɔ, gasoil litiri 200, wa ni o kɛra kɔnɔ a bɛ se ka kalo kelen kɛ, jamanaw a bɛ ka mɛnɛ, a bɛ ka courant di. Maa min bɛ yen ni a ye 6 millions ɲɔgɔnna de bɔ, sabu ale bɛ yɔrɔ min na, a nana ye k'a fɔ kasoladen minnu bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ tɔɔrɔ kɔnɔna la, hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ bɛ kasolasigi la nin waati in na, k'a y'a ye k'a fɔ nin tɛ se ka to sen na, a ye wari bɔ a kun, jamanaw ko ka groupe san ko k'a di Bamako kasobonba ma, o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ kaso la yen, ko kurantigɛ min bɛ yen a y'a ye k'a fɔ a bɛ ka dadigi kɛ kasoladenw na, ko ka maaw dɛmɛ. L'AEFIS o ɲɛma, ni hali n'a sɔrɔla jalaki b'a kan, a fɔra k'a fɔ ko a ka taji di, o taji min ni majɛ yera o la litiri 19 ɲɔgɔnna, hali n'a sɔrɔla k'a ye caman di o la, nka tɔ minnu tora min bɛ kuma laban o bɛ jamana sariya sunba min n'o ye cour suprême ye, kuma laban bɛ ale de bolo mamala ka ko la bi. Kunnafoni filɛ limanaw, an ye nin bɔ le soft kɔnɔ bi, aw bonya b'a la. Limanaw fasiriden sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko min ye le soir de Bamako, limanaw soir de Bamako kumana, a jarala k'a fɔ kunungo février kalo tile fɔlɔ, min ye welewele dakan bɔra minisiriso min bɛ sifinnakaw farikolo ɲɛnajɛ, ani jamanadenw ka jamanadenya kanu, o minisiriso k'a ye wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ kunungo, ka sababu kɛ jamana 3 min n'o ye Mali ni Burkina ani Niger, yɔrɔ olu ko k'u tɛ CEDEAO ko la bilen, communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest, u bɛ jɛkulu kura min kɔnɔ n'o ye alliance des états du Sahel, Sahel jamana 3 olu farala ɲɔgɔn kan k'u n'u fanga kɛ kelen ye, k'u ka ɲɔgɔn dɛmɛ u kungo k'o ɲɛnabɔ u yɛrɛ kɔrɔ, ko CEDEAO k'u tɛ don CEDEAO la bilen, wa u y'u kunbɔ CEDEAO la. Limanaw nin waleya in kɛlen, a diyara jamanaden caman ye jamana 3 in kɔnɔna la. Mali la yan, ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye welewele dakan bila k'a fɔ jamanadenw ye, ko a ye wuli a ka bɔ, a k'a ka nisɔndiya jira. Welewele dakan min bɔra, welewele dakan in ko a mɛnna, sabu ko n'i taara an ka marabolow kɔnɔ, marabolo ɲɛmaw, gouverneur, olu bɛɛ lajɛlen de ye wele bila sifinnakaw ma, bɛɛ bɔra k'u ka nisɔndiya jira, hakilila jiginna. Jamanaw ni jamana 3 min n'u kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan, Sahel jamanaw don, alliance des états de Sahel, Niger, Mali, Burkina Faso, kari tɛmɛnen k'a fɔ ko CEDEAO k'u tɛ CEDEAO la bilen, sabu ko CEDEAO ma jɔ a jɔyɔrɔ la, gɛlɛya min ye ni jamana 3 in sɔrɔ, bamanan wale gɛlɛyaw ani embargow kɛra u kan, k'a sababu kɛ ko coup d'état de kɛra ni jamana ninnu kɔnɔ. Coup d'état min kɛra n'o ye fanga dafiri ye, CEDEAO de ko fo coup d'état, ko fo ka segin a nɔ na, fanga ka segin jamanadenw ma, yɔrɔ bɛn ma kɛ o ko la, u ma ɲɔgɔn faamuya o de la, u ma da u ma ka tila ka ɲangi bɛ o jamana ninnu kan. Jamana ninnu y'a ye k'a fɔ anw bɛ tɔn min kɔnɔ, tɔn tɛ ka an dɛmɛ, an bɛ gɛlɛya kɔnɔ, a ma da u ma fo ka tila k'a fɔ a bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ma. Bamananw ko ten ko sen don jiran ma maa min kɛ boso ye, n'i sen bɔ a la i n'a ka i yɛrɛ ma hɔrɔn ye. AES ko ale n'a ka yɛrɛ ma hɔrɔn ye, u y'u sen bɔ AES n k'a fɔ CEDEAO ko bɛɛ lajɛlen la, sabu ko CEDEAO ko coup d'état kɛra jamana ninnu na, ko f'u ka fanga segin n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye. Limanaw an b'o de danga la bi,
o bɔli min kɛra CEDEAO la a na kɛ kunungo Mali kɔnɔ yan awa duguba caman na k'a daminɛ Bamakɔ yan fo an ka région la awa maa caman de bɔra ka taamaw kɛ k'u ka nisɔngoyaw yira k'u ka nisɔndiyaw yira sake ka nisɔndiyaw yira jamanaw k'a fɔ ko u nisɔndiyara awa ko Mali bɔra CEDEAO la k'o ye hɛrɛ ye k'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye k'o ye ayiwa CEDEAO kun kɛlen bɛ ka fiɲɛ min tigɛ Mali la i tɛ se ka hali munumunu ni CEDEAO m'a fɔ ayiwa i sigi yan fɔlɔ ko nin y'o dabilalen pewu kunnafoni filɛ jamana wa ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ tuguni ko nin fana ye fiɲɛ dɔ wulilen fiɲɛ min ni awa parti min bɛ yen n'u k'a ma awa CODEM jamana o ye politique tɔn ye ministre kɔrɔ dɔ ka politique tɔn don n'o ye Useni Amion Gindo dɔw k'a ma ko Pulo ko fiɲɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye Pulo ka politique tɔn ko ayiwa ale ka tɔnden dɔ k'o tara ka bila jɛkulu dɔ kɔnɔ jɛkulu min ni awa comité de pilotage du dialogue intermalien yɔrɔ nin jɛkulu in de bɛna sigikafɔ min na a fɔra ko bɛna kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi y'a laseli kɛ san daminɛ na yɔrɔ jɛkulu in sigira jamanaw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya ta ka di premier ministre kɔrɔ Usumani Isufi Mayiga ni dɔw k'a ma ko Pinochet n'i y'a lajɛ jamanaw ministrew ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra araba tɛmɛnen janvier kalo tile 31 jɛkulu in sigira o de senfɛ jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna la décret tara k'a sigi ko politique tɔnw b'a la société civile ma n'o ye jamanadenw ka tɔn ye olu bɛ a la finitigiw yɛrɛ bɛ tɔn jɛkulu in kɔnɔna la limanaw ko CODEM tɔnden dɔ de bɛ yen a na kɛ o tara ka bila a kɔnɔna la k'o ma diya CODEM comité exécutif ye u ka parti ɲɛmaw k'u ko nin ko in awa olu ye ko in u ma mɛn a ma f'u ɲɛna a ma sara u la fɛn min ma sara i la fɛn min ma fɔ i ɲɛna ka tila k'i ka tɔnden ta ka taa bila o kɔnɔna la CODEM ko ale dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ awa comité in a dɔrɔmɛ kelen basi u ka tɔnden min n'a fɔra ko bilala tɔn in kɔnɔna la k'olu ta a lakodɔn k'a tɛ to a kɔnɔ wa u bɛ a fɔ comité in ye ko ala ka fiɲɛ kɛ a yɛlɛso in olu kɔni tɛ a la jamana an b'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye min bɛ farafinna ka walanba n'o ye CAN 2023 ye o bɛ ka tan sisan Kodiwarikaw fɛ yen n'i y'a lajɛ ko farafinna tilebiyanfan jamanaw caman de bɛ yen olu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan ninnu labanw na n'o ye quart de finale n'i y'a lajɛ bi février kalo tile 2 ndolantan ninnu a bɛ daminɛ min ye Cap Vert ale ni Afrique du Sud olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi kelen bɛ ka o kɔnɔ kosɛbɛ ndolantan min yɛrɛ bɛ yen ni sini sibiri février kalo tile 3 ni sigi kɛn bɛ k'o kɔnɔ o ye Mali a n'a sigiɲɔgɔn jama Kodowari yɔrɔ ko tulon yɛrɛ bɛ ka tan olu de fɛ yen ndolantan min filɛ nin jamanaw ndolantan don min na a bɛ sɔn ka kalaya kosɛbɛ ni CAN siɲɛ 34 in na maa minnu bɛ yen n'olu sigi bɛ k'a kɔnɔ minnu bɛ yen n'olu kɔrɔtɔlen bɛ minnu bɛ yen ni balanakow bɛ se ka ye a kɔnɔ sabu maaw kun dan bɛ jamana fɛn fɛn na k'a fɔ ndolantan in na CAN 2023 in na k'olu bɛna se sɔrɔ olu caman bɛ yen k'olu jiginna k'a daminɛ Maroc ka na min ye hali Senegal yɛrɛ la ale min ye tulon jɔnjɔ b'ale bolo yɔrɔ kana se min bɛ tali kɛ jamana caman ma minnu bɛ yen i n'a fɔ Algérie n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen y'u kɔ don tulon na nka jamana min yɛrɛ bɛ yen n'ale kɔni ta kɛra a y'i sɛnsɛn n'o ye tulon labɛnba yɛrɛ n'o ye Kodowari jamana ye kabi sama n'o ye éléphant de Côte d'Ivoire ye olu cira Guinée équatoriale fɛ 4-0 a kɛra sababu ye ka jamana in ka jigiya bɔ a kan nka jamanaw garijɛgɛ bi ye tiɲɛ ye Kodowari ale bɛ ndolantan na nin waati na quart de finale ani Mali jamana de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nka ko farafinna jamana tilebiyanfan jamana caman de bɛ yen i n'a fɔ Nigéria n'a ɲɔgɔnnaw ani Mali Kodowari olu caman de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin ndolantan in a ko kɛnɛ kan bɛɛ bolo de bɛ kunnaminɛ na an ka balontannaw an bɛ dugawu k'u ye halisa ala ka sanayɛlɛ d'u ma limanaw Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ an b'a bila yan ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ ntɛnɛn a kana ɲinɛ su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jama kodi jɛmukan kɛnɛ kan jamana 3 n'o ye AES ye CEDEAO bɔra a la mun ni mun bɛna kɛ bɔli in kɔfɛ an n'an ka maa welelenw an bɛna an da don a la su in na jama kodi ale kɛnɛ kan
nɛgɛ kaɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye Joliba TV News ani radio Joliba sanfɛ o kumana an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.